bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. Anuko aw dansɔgɔ donso den n'a ba Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an bɛ foli ni tantoli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Mali kunnafoni jabaranin sanfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ nin ye donsow ka kɛnɛ sigilen ye min bɛ sigi aw denkɛ ani aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko DJ Boss. O la diɲɛlatigɛ don ka ca bi, anw bɛ mansa fo ka tanu, mansa min sɔnna ka anw si jɔ ka bi kɔnɔ. Ayiwa, an bɛ yɔrɔ jɔn bi, an bɛ Mali yɔrɔba dɔ la n'o ye Wansolo ye. N'a fɔra ko Wansolo, yan de ye seko ani dɔnko dugu ye. O tuma donsoya bɛ yan de, i ka dɔn baganmara a bɛ yan de. Wansolo, Wansolo sigi bɛ fɛn dama dama ma. O tuma cɛkunw de bɛ yan, yan de ye dɔnni jamana ye. O tuma an ni Wansolo belebele dɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, o min o de sigilen filɛ nin ni aw ɲɛ b'o la. Nin de ye Amadu Sidibe, ni bɛɛ ko a ma ko Taga, Wansolokaw ka Taga, ale de sigilen filɛ nin ye. O tuma Mali kunnafoni jabaranin wulila bi ka se Amadu Sidibe ma, n'o ye Taga ye, ka na sɔrɔ f'a ka cɛso kɔnɔ Yanfolila dugukɔrɔ la yan. An bɛna ɲininkali dama dama dɔ tɛnkun Taga la. Taga yɛrɛ ye jɔn ye? Taga ye donso ye wa Taga ye soma ye? Donsoya ni somaya kɔfɛ, Taga bɛ mun wɛrɛ kɛ? O tuma a k'a da don o la k'o lakali ne ni aw ye. O tuma sisan sisan nɔ, Mali kunnafoni jabaranin filɛbaw, aw bɛna wasa sɔrɔ nin bɛɛ la. Amadu, i dansɔgɔ i ni ko. Marahaba, ani sɛnɛ. Vraiment, a la nali diyalen ye fo ka tɛmɛ. A jalen Wasolon cɛ n'a muso ye, a jalen ye ɲɔgɔn ye. Adamadenya le nin ye, mɔgɔfin bɛɛ n'i ta. Mɔgɔ i la ko i tɛ kɛla ɲɔgɔn ɲɛna, mɔgɔ i la ko i tɛ ɲɔgɔn diya la. N'o tɛ Wasolon yan bi, ne Amadu fɛn min ni o ne fa kɛlen ye Sule, Sule Daɲa Sule. O ye wara faga ka jinɛ faga. Donso yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, i na donso min lɔn, o tun don. Yan bɛɛ b'a lɔn. A yi tun bɛ taga ka lasɔsi lɔ yan fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ. O kɛlen a yi la sama, sama faga de. Sama jamana Buguni, a yi n'ale taara o kama kɔ sama faga. Lasɔsi kelen kelen la bɛɛ ma o. Ka lasɔsi ladon Wasolon kɔnɔ yan. O fɔlɔlen o o la o la. O ye wale sama faga la. O sɔrɔ sama ɲintigi jamana Buguni. O kɛlen. Ɔ, an de o kɔ la an de di. Donsoya rɔ, ne ma foyi bila donsoya ɲɛfɛ. Ne Amadu ma foyi bila donsoya ɲɛfɛ. N bɛ sa donsoya rɔ, n bɛ balo kɔnɔ, n bɛ sa kɔnɔ. Ɔ, n fa n'a kɛ ka sa d'a ma. O ma sɛnɛ kɛ donsoya kan. Bon, an min fana sɔrɔlen o rɔ, Ala yɛrɛ fana ta kɔ, ɔ Wasolonka in fana n'an ta k'an bila n fa nɔrɔ kabini Moribo tele la, donso bɛɛ de bɛ jigin an fɛ yan ka na se Musa tele ma fo an bɛ yɔrɔ min na bi. Ala ni donso in fana barika, a ye n'a rɔgbɛ ka a rɔgbɛ Ala la, n fa n'a min kɛ, an bɛ se hali ma se n fa nɔ se n sen dɔ la a nɔrɔ, n bɛ se k'a sen nɔ dɔ n'a faga, bawo donso ko ɲuman ye n sɛbɛ n sɛbɛ n yɛrɛ ma. Ayiwa, Taga, nin ye tiɲɛ ye. Nin kɔrɔfɔ nin, sani kuma ka caya, kisɛ ka k'a la, bamananw b'a fɔ ten ko ɲɔ bɛ kɛ awa ɲintin na yɔrɔ min, awa ko nin tɛ bingɛw ta yɔrɔ ye. O tuma nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden na f'i da bon ka kuma la. Bi an ni e Taga de don, an bɛ fɛ k'a dɔn ani Mali kunnafoni jabaranin filɛbaw caman b'a fɔ ko Amadu Sidibe Taga. Taga nin yɛrɛ nana cogo di? Wala, nin diyalen ye. Bon, ko caman bɛ yen, tɔgɔ caman bɛ la mɔgɔ la ka bɛn ko dɔ ma. Taga nalen bolo min fɛ, o kɛlen fɔli ta sila de jɛmɛ ko, i y'a faamuya. Mɔgɔninfinya a dɔn ko ka ca, a bɛɛ tɛ se ka fɔ. Wala a fɔ a tɛ fɔla ten ko taga le bɛ koloba kiri. Ɔ ko n'a nafolo caman nalen, taga ko sɔrɔlen o i fɛ, nka aw bɛɛ tɛ se wala. O faamunen don. Ayiwa, karamɔgɔ, an b'i ka cɛso kɔnɔ yan, an ɲɛ bɛ boliw la, an ɲɛ bɛ jɛmɛw la. Donc an bɛ fɛ k'a dɔn, Taga ye soma ye wa, Taga ye donso ye, talima Taga ye awa mun wɛrɛ ye nin bɛɛ kɔfɛ? Wala, nin diyalen ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne ye donso de ye, n ye soma de ye, n ye jɛmɛ fɔ la, ne nin bɛɛ kalan. Ala yɛrɛ fana ta kɔ, masaba n'anw sintana yɛrɛ fana kɛ n feere dɔn. Tubabu fana bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ka na n fɛ yan. Aa, ko n'a jɛmɛ kɛcogo ka ɲi ma, a ma cogo sɔrɔ ne ka jɛmɛ la. N bɛ tubabu kalan jɛmɛ la. Waati dɔ i bɛ la cɛ 7 bɛ na, waati dɔ la cɛ 6 bɛ na. Ameriki b'o rɔ, bɔn jamana caman b'o rɔ. Taga, an kana don o yɔrɔnin kɔnɔ fɔlɔ, n b'a dɔn ɲininkaliw bɛ tila ka se o yɔrɔ ma. Taga, an bɛ fɛ k'a dɔn i donso karamɔgɔ ani soma karamɔgɔ, n'a sɔrɔ u bɛɛ ye kelen ye. Aa, n donso karamɔgɔ ni n soma karamɔgɔ tɛ kelen ye. N'a siyɛ fagali min tɔgɔ rɔ, o Butumani, n donso karamɔgɔ o de. N soma karamɔgɔ, o Burilayi de, n samana Burilayi makurala dan, o n soma karamɔgɔ de. O fana yiri tɛ yen n'a ma min fɔ ɲɛna. K'an na ko caman fana kɛ ɲɔgɔn fɛ yan Wasolon kɔnɔ yan. A na subaga mina lon min yan, o fana bɛɛ kɛlen n fana ɲina. Nka sisan ko in banna dɛ. Mɔgɔ caman b'a fɔ bi ko subaga mina fɛn bolo, a bɛɛ nkalon de. O n'o o i taara mina la, i y'a ye i ɲɛ la n kɔrɔ n kɛnɛ kan, sini ari sinikɛnɛ ari, tiɲɛ t'o rɔ dɛ, n kɔrɔ wɛrɛ tiro kala yan. Ayiwa, karamɔgɔ, an ye nin kɔrɔfɔ nin faamu. Awa, maa caman bɛ ko caman kɛ bi k'i ɲɛma da Wasolon de ma. Donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ni e bɛ ɲɔgɔn bolo, ɲininkali dɔw bɛ yen fo an ka olu sɛmɛ i la, o wajibi ye. Donso ni soma danfara ye jumɛn ye an fɛ Wasolon yan? Vraiment, nin diyalen ye. Donsoya ni somaya ni waati n'a rɔ ko tɛ. Donsokɛ mana kɔrɔ, soma donsokɛ kɔrɔlen o sɔrɔ a dɛsɛlen tɛ sogo faga la wa, nka a bɛ mɔgɔnfin furakɛ. Fɛn min sogo minɛ la, o mɔgɔnfin fana minɛ la koyi, o tɛ dɛsɛla mɔgɔ kan. O de fana bɛ yiri min kɛ ka sogo dabari ka sogo faga, i b'o dabari kelen, o yiri kelen dabari ka mɔgɔnfin la kɛnɛya. O de na somaya nalen a kɛlen sisan, mɔgɔ de n'a kɛ i ye ɲɔgɔn na de k'i bila a rɔ ten. N'o tɛ, somakɛ i b'a a ɲininkali kɛ donsokɛ la, donsokɛ bɛ somakɛ bɛɛ ɲɛ, a bɛɛ ɲɛf'i ye. A tɛ fɔlɔ ye ko wulilen na dɔ kɛ ɲɛfiyɛnya ni namaraya rɔ. Hɔn, ko le y'a fɔ ko somaya ni donsoya, i bɛ nin bɛɛ kɛ ka ban kan, i bɛ sogo faga kɛ ka ban ka kɛ donso feere ni ka ban ka na kɛ somari k'a tɔ kɛ ngɔmi na, a kɛla ten de. Ɔ nka yɔrɔ nɔ bi taa, n bɛ donsoya kɛ, n bɛ somaya kɛ, nka n fɔlɔlen donsoya ma, ɔ ka sɔrɔ ka na somaya bila o rɔ. Ayiwa, i dansogo i ni ko. Ayiwa, n y'a fɔ cogo min, anw ɲɛ bɛ boli caman na, a boli bɛɛ tɔgɔ tɛ se fɔ. A boli bɛɛ tɔgɔ tɛ se ka fɔ parce que ko seli ba faga taa wulu faga sa, nka bamanan sogo bɛɛ n'a dunbaa don. Dɔw ye hali n'a kɛra boli kelen pe, awa i ka se k'o tɔgɔ fɔ an ye, awa maaw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko taga ko a ka nin boli sina ko o b'a bolo. Voilà, bon boli min bɛ ne bolo yan, i y'a fɔ cogo min, bawo Lajinɛ boli le Jafara ni Jafara n'ale kɔ na, n'o tɛ Wasolon bisi tɛ. Jafara ni an kɔni a fana bɛ ɲa mɔgɔ min fana bolo, basi ko tɛ dɔ wɛrɛ mɔgɔ min telen ni hakili tɛ kɔrɔ kɔ ɲɛ rɔ, basi le ɲala o ɲuman. N'o tɛ yan basi kun fɔlɔ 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 ni mɔgɔ bɛ i bolo kɛ o la, o tɔgɔfɛ bila le di, o donso bisi yɛrɛ yɛrɛ di. Tɔgɔfɛla bila min wuli, i bɛ se ka juguya k'a la, i bɛ se ka ɲali k'a la. Wa muso in fana tana t'a rɔ a sɔnfɛ ko rɔ, muso in b'a sɔnfɛ don, a ɲɛ b'a ye, bɛɛ ɲɛ b'a ye, mɛ a tɛ ko kɛ mɔgɔ la. Nka i mana mɔgɔ mɔgɔ don a rɔ, hali i mana fɔ mɔgɔ ma k'a la foro tɛ fɛrɛ, i ye wa tɛmɛ tɔgɔfɛ bila bila i tɛgɛ fɛ k'a fɔ ko foro nin kana fɛrɛ, a tɛ fɛrɛ, ɲɔ tɛ sɔrɔ ka fɛrɛ. N'i ko ko mototigi dɔ nalen tɛmɛla sisan fan, n'i ko ko tɔgɔfɛ bila an ye nin bila an tɔgɔ fɛ, i b'a sɔrɔ wolowolo kisɛ gɛn na ɲɛfɛ yen, a wolowolo ka k'a gɛn, foyi tɛ motɛri la, a kɛnɛya ten, nka a tɛ wɔ dɛ. Tɔgɔfɛ bila mɔgɔ ye jɔ la yɔrɔ bisiba tɛ, nka bisi yɛrɛ yɛrɛ de dɛ. N'a y'i tɛgɛ bila sen dɔ in na, e yɛrɛ b'a lɔn olu ye, e b'a fɔ ko non ko ya ko tɛ ko tiɲɛ dalu don. K'i nalen se gosila sɔrɔ la ko i ka kaɲɛ tɔgɔfɛ bila, kaɲɛ nɔ tiɲɛ, hɛn a bɛɛ tile b'a kan, a bɛɛ tɛgɛ ten ka bɔ ɲɔgɔn na pewu. Ɔ bɔn Jafaranko nalen warala sisan, bɛɛ wale i don na rɔ, o yɛrɛ a ma ɲɛɲini tugun, n'o tɛ Jafaran bisi min bɛ Jafaran kan, o bɛ o ka ca bisi 200 min y'a kan, ka daminɛ tele ma ka se lola ma, ɔ ka se banifirima ma, ɔ o bɛɛ nin nɔ yan. Ɔ nka bisi kelen mako tɛrɛ ɲala an bolo n'a ma se doniba cɛ rɔ, ɔ nka si a kɛlen ka bɔ i fa, nka a tɛ mako ɲala. N'o tɛ nin min nin ne nin fɛn la somaya ka somaya diya o le bisi de. I na kuma nin mɛn, ka somaya diya, n'o tɛ n'i ye yiri lɔn, i bɛ sa ka yiri kan ka yiri baara, e kɔrɔlen e b'a don i ɲɛ bɛɛ ma k'i to yiri kan, yiri le tiɲɛ tɛ dɛ. N'o tɛ i mana ne kɔ sisan ko an ɲɔgɔn Faransi ye, ne bɛ n to yan kɔ Faransi ka na Tamaki, i n'o mɛn ni n kɔnɔ daliw ɲɔgɔn na ani yiri, ɔhɔn o le tiɲɛ yɛrɛ de. Nin kɔrɔfɔ faamuna Mali kunnafoni jabarani filabaw, a bɛ fɔ ten ko mɔden tulo ye tiɲɛ, nka jiginɛ kɔnɔ ɲɔ banna o kan ka ɲɛɲini. O tuma nin de ye Amadu Sidibe Tagabani ye, Wasolonkaw ka taga Daɲɔsulu den. Taga e ka awa jemefɔ ani ka donsoya ni somaya a daminɛ ni sisan cɛ, hali ni hakili ma k'a waati jɔn jɔnna, ayiwa i bɛ se ka an kunnafoniya waati la wa? O tiɲɛ de, ne ka fɔli ni donsoya sisan an bɛ se k'a daminɛ fɔli ma. Bon ko in nalen donna ɲɔgɔn na, o fɔli ni donsoya ni nin nalen donna ɲɔgɔn na, bawo waati la dumuni yɛrɛ tɛ sɔrɔ la. Bon waati gɛlɛman tɛrɛ fo ka tɛmɛ, waati tun ka gɛlɛn i n'a gɛlɛya minnu, i n'o mɛn mɔgɔ i taara nɛrɛmugu donna ale ya fara ko minnu. Ne ni n terikɛ ni Yagu ni ne teri de, n bɛ bɔ yan kɔ a fɛ yen, an bɛna k'an la an bɛ nɛrɛ nɔɔni k'a min. I y'a faamuya, o ye Yagu le ye, n terikɛ ba don, an n'o gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn fɛ, i y'a faamuya, fɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ka ban ka donsoya fana kɛ ɲɔgɔn fɛ, a fana donso fana don, an n'o o caman ko caman an y'o kɛ, i y'a faamuya. Mɛ ka bɔ fɔli o la bi ka se an ta fɔli daminɛ ma bi ka se bi ma, bon i kɔni dɔ kɔni dɔ y'a san 50 kan bi. Bon o san 50 kɔnɔ taga e hakili bɔ a la i ni mɔgɔ minnu ye fɔliw kɛ ɲɔgɔn fɛ, i b'a fɔ dɔnkilidalaw. Bon dɔnkilidala o dɔnkilidala mana kɛ yan, ne ni min ma tulon kɛ, Fo n'o ka kɛ sɔrɔ alima alimawule ani kagbɛ n m'o fɔ ani a m'o o ma tulonkɛ n'o tɛ ani kɔni ko kuma n'a kɛ kuma siribe ani kuma n'a kɛ ani na k'a kɛ ani dabaran sɛbɛ bɔn o kɔnɔmuso yɛrɛ le tɛ o funancɛ rɔ tun n'ani mina t'a kɛ ne ye sanji 20 le kɛ Amaduba kɔ sanji 20 ne y'o kɛ Amaduba kɔ i y'a faamuya nka hali bi an mana lɔ ka an kɔni si kɔrɔbayalen nka hali bi an mana lɔ yɔrɔ kelen aa denmisɛn bɛɛ gbeni k'an kan bi o man ca dɛ awɔ kɔnɔ kɔrɔlen don de. Saga kuma dɔnnaw b'a fɔ ko san bɛ tigɛ ka kɔ to ngɔmi ye saga e tɛ mɔgɔ lankolon ye Mali kɔnɔ cɛ fara muso ka jamana kɔrɔ n'a tile bi a worodugu n'a banni bɛɛ e taga tɔgɔ mɛn donc k'a fɔ ko awa don n'a ka don nataw la ko taga bɛna kɛ ten bɔn taga ma mɔgɔ bolo don min bɛ awa somaya kɛ walima ka jɛmɛ fɔ taga dɔ la bɔn min fana bɛ se k'a fɔ ko nin ye taga den ye nin ye taga ka kalanden ye bɔn o bɛ gɛlɛya dɔɔni taga donc k'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ i kɛn bɛ ka kalanden ko ka fɛɛrɛ tigɛ o la. O diyalen n ye bɔn n'a kalanden kɔni mɔgɔ b'a fɔ bi a ka ca i y'a faamuya Isaka bɛ yan Desew bɛ yan o bɛɛ ye dɔ kɛ an yɛrɛ fana den dɔ o fana b'a kan bi o fana bɛ mɔgɔ ɲɛnagwɛ bi dɔɔni bɔn tubabu la i mana n kan mɛn ko jɛmɛ bɛ na tunu ka bɛn an b'o a ɲini tubabu la bɔn an yɛrɛ bolo o tɛ yɛrɛ fariko ye an bolo jɛmɛ a jɛmɛ mɔdi tɛ wasolo yan a tɛ wasolo a tɛ faragwɛla a tɛ yɔrɔ wɛrɛ i n'a mɛn faragwɛ yɛrɛ damana kan fɔ o diɲɛ dɛ n'o tɛ ne ma lɛtiri cɛ i ma mɛ i yɛrɛ na yan ɲini fo ka na yan ye a ko le ko jɛmɛ yɛrɛ le bɛ yan k'an ka jɛmɛ min fɔ nin ko yan mɔgɔ yɛrɛ tɛ ne ka jɛmɛ valeur lɔn ko kan min bɛ ne la jɛmɛ kɔnɔ ko yan farafin t'a ye o kama an ye farafin tubabu caman nalen fɛ ka kalan kɛ hali nin na tubabu dɔ bɛ na tele fila ninnu i y'a faamuya bɔn a kɔni an ye an ni n ka mɔgɔ ni ka fɔli dɔ kɛ Bamakɔ an seere o ka seere dilan o lon tubabukɛ y'i sigi wuru ka ne ni n ka mɔgɔ nin filɛ k'i kun firifiri a ko Kamadu k'a la mɔgɔ nin bɛɛ bɛna kɔrɔ ɲɔgɔn fɛ ko mɛ k'an mana kɔrɔ k'e sigi jɛmɛ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ jɛmɛ bɛɛ ye tugun wa tubabu yɛrɛ ye n fɔ ko an tɛ fɛɛrɛ kɛ ko ka dɔ i bolo don dɔ i karan an ka jɛmɛ fɔ mɔdi nin na ko n'o tɛ ko n'an kɔrɔ la ko jɛmɛ banna a kuma o tiɲɛ de dɛ ne na miiri kuma o tiɲɛ de mɛ sisan denmisɛnnin sara ne tɛ fɔlikɛla tɛ sarabagatɔ ye mɛ fɔlɔ fɔlɔ mɔgɔ in t'a kɛ sara ko sara ko salaya ye k'i ye ka fɛɛrɛ bɔ yɔrɔ ɲina la ɔ balontan fana don i mana ye balontan yɔrɔ i bɛ gosi fo k'i kɔ gbɛ k'i tɛ baara la mɛ bi waritigi tɛ o ye ɔ fɔlikɛla in fana bi n'i kɔni bɛ siya baara la a fɔ i bɛ kɔn i dun kan fɛn fana ka ɲi ɔ nka sisan mɔgɔ o i bannɛ fɔli ma a bannɛ fɔli ma ma ni duguba kɔnɔ awɔ i tɛ k'a ɲɛɲini an yɛrɛ fɛ yan i tɛ k'a sɔrɔ n'o tɛ an ye yɔrɔ min na nin an si sera yɔrɔ min na nin bɛna an sigi ka an ka fɔli kɛ biri o kɔrɔ le ko hali bi ko an bolola bi baga t'a sɔrɔ bawo mɔgɔ tɛ yen min bɛ jɛmɛ kan bɔ min bɛ mɔgɔ kɔrɔ ye tolo fa ka an bɔ o kama an tɛ se fɔli tɛ se ka bila an bolo i y'a faamuya nka dɔ i bɛna ye o b'a fɔ ko karisa yɛrɛ si kɔrɔbayalen de ko o ye jɛmɛ ka miiri an na min kɛra o wari dɛ n'o tɛ n'an tɛ sera mɔgɔ t'u an kɔ bari ɔhɔn i ye sera min na i le welela o la n'o tɛ sogo ɲɛmɛ maa ma de fɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ ye ka sogo ɲɛmɛ fɔ kɛnɛ nin kan ka ne bɔ o tɛ yen o tɛna sɔrɔ ɔn sisan mɔgɔ tɛna sogo kun yɛrɛ lɔn min natɔ an kɔfɛ o tɛna lɔn bɔn i tɛna a jɛmɛ fɔ n'o tɛ di la di jɛmɛ Didadi jɛmɛ ye jɛmɛ bɛɛ le di. Jɛmɛ fɔla la tɛla k'i la kan sera didadi fɔla. Awɔ. O fɔ ka di. Nka sogo jɛmɛ n'i sera sogo jɛmɛ la o i sera ni jɛmɛ bɛɛ la. Jɛmɛ bɛɛ. N'i sera sogo jɛmɛ la. Bon o ɲɛ ka misɛn ka tɛmɛ jɛmɛ bɛɛ kan. Ɔhɔn. Mɛ dɔn de o ye sila bɛɛ minɛ de. Y'a fɔ ko mɔgɔ y'i boli sa ko kiriti kelen nin k'i bolo fɛ. O ye didadi fɔla ye i le de. Ɔhɔn. Ayiwa ko n kana fɛ baro kuma man kan ka caya. Ayiwa simaw sigilen don kɛnɛ kan. Bajuru fɔ bɛ yan nɔ. Ayiwa ale yɛrɛ tɔgɔ? Ntomɔgɔla Lasi. Karamɔgɔ Lasi i bɛ juru ta i b'an tulo ŋɛɲɛ bɔ ni awa juru ye ka simo sɛnsɛn. Karamɔgɔ i ni ko i dan sɔgɔ ntomɔgɔ la i dan sɔgɔ i ni ko ala ka bolo mɛn juru la ala k'aw sago k'aw ye. Awa karamɔgɔ Taga an ma fara ɲɔgɔn na halisa. Wa Mali bɛ yɔrɔ min bi ko san bɛ tigɛ k'a kɔ to ngɔmɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'a kun donni na. Awa anw jɔrɔlen bɛ an ka fasoba Mali la. E yɛrɛ Taga bolo Mali bɛ yɔrɔ min bi donso jɔyɔrɔ ye jumɛn ye Mali kɔnɔ? Aa o diyalen n ye n'a ye ɲininka o la. O diyalen n ye. Donso layɔrɔba le bɛ Mali kɔnɔ bi. I mana kɛlɛ ni tɛmɛnen ye k'a tɛmɛ a dan k'a tɛ ban. Donso ye ɲin ma don a rɔ dɛ. Donso ye ɲin don lamina k'a rɔ. Morifa tɛ donsokɛ bolo dɛ. Sariku maa tɛ donsokɛ bolo nka donsokɛ bɛ se ka kɛlɛ rɔ sa dɛ k'a lalen to bon ka kɛlɛ sa o dalu donsokɛ bolo i n'o mɛn ni ala sɔnna n'a ye donso yi sen don kɛlɛ rɔ mankan nin bɛ ban i n'o mɛn sanko tɛ dɛ mankan nin bɛ faga k'a ban i tɛ mugu ci ko mɛn donso yi bɛ se k'o dilan dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ala ni minɛ murinto ala ni minɛ murinto barika le ko yiri ko ye ko bɛ na ko si tɛ kɛ ni sabu tɛ ka donsokɛ n'a dugu sigi cogo min a fɔlen ko donso ko dugu si tɛ yen ni donso ma sigi bari hɔn ma n'o tɛ nkalon ni ala ni minɛ murinto donso yi bɛ se ka kɛlɛ nin faga n'ala ni kira jɔnna ma. E ka kuma ye min ye. Ka jamana ka hakili to donsow la. A ye hakili to donsow ka donsow ɲin don kow la. A ye ɲin don kow la. N'o kɛra. Wa ko dɔ bɛ yen. Wa dɔ bɛ se ko dɔ la dɔ tɛ se o la. I dansɔgɔ i ni ko. Kɛlɛkɛminɛn y'i bolo i bɛ se ka ko bɛɛ kɛ nka a dalu dɔ ye o tɛ faamakɛ bolo dɛ o donsokɛ bolo. Ayiwa karamɔgɔ o kɔrɔfɔ o b'an na segin ka na an yɛrɛ fɛ Wansolo yan ko sigi ka di nka gun ka ɲɔgɔn t'a la. Ayiwa Wansolo donsoya tɛmɛnen ani a bilama bɔn e bɛ se ka mun fɔ a kan. Aa ni sɛnɛ o diyalen ye Wansolo waatilama tɛrɛ ye a fɔlɔ fɔlɔ donsoya tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ bi ko donsoya bannen an y'a mɔlen ka donso ko to cogo min o ni siyan ka jan ɲɔgɔn na dɛ siyan ta nafolo ko le na siyan ta ko bɛɛ tiɲɛ nafolo n'o tɛ donsokɛ la foyi tɛ nafolo ko rɔ donsokɛ bɛ ɲagba min kɛ ŋaɲa kɔnɔ ka teli ka dumuni min kɛ donsokɛ yɛrɛ falen man d'a ye k'a fɔ ko a na sofɛn sɔrɔ yan k'i fa ka o ŋaɲa kɔnɔ o man di donsokɛ yɛrɛ ye a lafali o ala moribakala le i n'o mɛn mɛ sisan donsoya nalen tiɲɛna a yi nalen ka na an ka donsoya yɛlɛma an bolo ka fɛn caman fɔ a kɔnɔ ka tɔgɔ caman la a kɔnɔ mɛ dɔ wɛrɛ m'a kɛ tubabu le fɛ taga n'a kɛ ɔ n'o ye ka wariba bila ka na di a ma a yi nalen wɔrɔ ka na donso ko rɔ faran k'a rɔ faran k'a ye ko min ka di a ma k'o ka dɔgɔ ka a rɔ ci k'a kɛ 3 ni 4 n'o tɛ donsoya da kelen pewu sanɛ ani kɔ dɔrɔn ani minɛmori donsoya da a banna n'o tɛ foyi tɛ fɔ n'o tɛ nka bi o k'o fɔ ko fɛn wɛrɛ ye bɔn o yɛrɛ n'an bɛɛ kɔnɔnɔ fili i y'a mɛn o san na ne ni donso yɛrɛ bila ɲɔgɔn na min sɔn kɔnɔ ne ko a ye na wara faga ka jara faga kaban kɔ tɔgɔ wɛrɛ la Wasolon na min tɛ donsoya de o man kan ka ye yan dɛ d'origine yɔrɔ jeli nɔ wɔrɔ a Bamakɔ ye ko fédération a ye ko a nekima est ce que o kan ka fɔ Wasolon yan wa nekima ni fédération ko man kan ka fɔ kelen pe sanɛ ani kɔ dɔrɔn ani minɛmori a banna koyi donsoya banna nka ko min bilala o de o wari ko de an ye kɔni an ye yɔrɔ min nɔ ne sanɛ ani kɔ dɔrɔn n y'a président dɛ n m'a fɔ n tɛ wari fɛ dɛ mɛ n tɛ n sugu yɛlɛma n tɛ n lamɛn bila wari ye i kana ta fɛn wɛrɛ fɔ ma ye dɔ wɛrɛ kɛ wa donsoya ne ni n ka donso den bilama an tɛ fila rɔ hɔn an m'a fɔ wari goman an ye dɛ nka an tɛ a ja wari la ka tɛmɛ an lamɛn kan an sigilen o kan i n'a mɛn donsoya le b'an fɛ yan donsoya yɛrɛ yɛrɛ kɔni hali sini sɔgɔma a bɛ yan an b'an masiyɛn sini sogo bɛɛ faga o tɛ sa hali sini o ma ban bilen wa an b'o an sigi nton na an fana kan ko min tɛ kɛ an mana wa an sigi nton na o bɛ kɛ ko sɔli kana kɛ ko foyi kana kɛ e ni wololen k'i to i fa to sɔli la e wololen k'i bɛnbakɛ to sɔli la ko sɔli kana kɛ. Ko maa fa yɛlɛnna yiri min na hali n'i ma se ka yɛlɛ a la n'i y'i sigi a ju fɛ ni maaw y'i tɛmɛtɔ ye u b'a fɔ k'i jigintɔ don wali i yɛlɛntɔ don ayiwa nin tɛ baasi ye karamɔgɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ i baarakɛɲɔgɔnw bɛ yan ayiwa i seerew bɛ yan ayiwa min ye Yakuba ye ayiwa ni bɛɛ ko a ma ko Binu Yakuba ayiwa dɔ ye tɔgɔ wɛrɛ b'a la nka ni an y'o fɔ lala worosara na bɔ a ko la dɔ ye an b'o to yen an bɛna kuma di Yaku ma ka Yaku ɲininka Ani Taga bɛ baara fɛ, awa Taga ye kuma, ani Taga bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Taga ye kuma caman fɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ. Donc a bɛ se ka seereya minnu fɔ ani Taga ka baara la, ani Taga cɛ, a k'o da an tulo kan. Ɔ Sule, kɔrɔfɔ nin bɛɛ ma ka diya ne ye. Mɔgɔ n'a fɔ ten ko wulu ni welelen gosi duman, i bɛna wele ko kɔrɔ, i kan k'i sɛbɛla don o la. Min ne ni Taga cɛ de, Ala de b'o lɔn. Ne tɛ se ka foyi fɔ o rɔ ka tɛmɛ Ala ta kan la. Depuis an bila koroni ma kuma jugu fɔ dɛ. Depuis an fitinin, an ni ɲɔgɔn sen nɔ. Ne bɛ bɔ Guanabugu la ka na si Taga fɛ yan. Taga bɛ bɔ dugukɔrɔ la yan k'o si ne fɛ yen ka jimi foyi karan kɔrɔ. Taga min n tɛrɛ kamalen kɔni fɔlɔ, n na dɔ fɔ kamalen kɔni nɔ ha da ma se o ma, ne de b'o fɔ. I n'a faamu k'o bila. Ne ye nkɔni fɔ daminɛ kamalen kɔni kelen, ne ye nkɔni fɔ daminɛ ka nkɔni bila. An ye jimi fɔ la nin depuis an fitinin, an ye fɔli la ɲɔgɔn fɛ. Mais depuis k'an bila fɔli la ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ ma la sigi an kunkolo yan fɔlɔ k'a ɲɛ kɛlɛ la la. An kun ni ɲɔgɔn kɔfɛ. Taga mana fɔ k'a finɛ, an b'a fɔ k'a finɛ. An mana fɔ k'a finɛ, Taga fana b'a fɔ k'a finɛ. Janfa t'an fɛ dɛ, an bɛnnen de ko rɔ. Mɔgɔ si ma la sigi bɛɛ bɛɛ wasolon ka bɛɛ ɲininka o la. Mɔgɔ si ma la sigi tɔnɔ yanbiri ko a ko Taga n'Ala mɔgɔ ye kɛlɛ la nin bi. O kun bɛn nin a sigi sawo. Taga na fɛn fɛn fɔ nin, ne ni Taga na nin bɛɛ dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donsoya o, jimi fɔ o, kamalenkɔni fɔ o, an na nin bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne yɛrɛ tun kumana, a mana fɔ ko ne ye nkɔni fɔla yɔrɔ o yɔrɔ, Taga yɛrɛ taara ne la kamalenkɔni dɔnna de. A tun a sentɛgɛ duman dɔn na yafala ko mun fɛ n'a ye dɔn daminɛ ɲɛna sa, i b'a fɔ k'a ko Taga tɛ nin. Bon, waati tɛmɛnen, Ala sigi sago. Ɔ n bɛ da kuma dɔ yen fɔlɔ. O kɔrɔfɔ diyara n ye. Nin ye Binu Yakuba ye, a bɔra ka seereya kɛ, awa a baarakɛɲɔgɔn ka kuma la sisan, n'o ye Taga ye, k'a fɔ ale ni Taga ka ko balima, a kɛra balimaya ye. San joli ɲɔgɔn fɛ, san bi joli ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ mana sigi fɔlɔ ko Taga ye nin fɔ walima Taga ye nin kɛ tan, k'a fɔ a ye kɛlɛ dabila, o ma k'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, an b'a ɲini Ala fɛ halisa, Ala ka awa bɛn don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Aw bɛ siran fɛn fɛn ɲɛ, Ala k'aw kisi o ma. Aw ka laɲini, Ala k'a sabati. Awa, nka cɛ dɔ fana bɛ kɛnɛ kan yan, n'o ye awa MC ye, Mamadu Kamara. Ni cɛ nin kunkolo dɔnnen don Mali kɔnɔ, caman b'a dɔn, nka an bɛna kuma di a ma, a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ka d'a kan mɛn tigila ye, awa mɛn da ye mɛn tigila ye. Jeje Bɔsi Sule Jara, i dansɔgɔ ɲini ko kuma nin bɛɛ bɛnna ka k'a ye. Taga filɛ nin ye, Binu Yakuba filɛ nin ye, an bɛɛ tile dɔ tɛgɛ ɲɔgɔn ye koyi. An de bɛ ɲɔgɔn fɛ wasolon sigi nin kɔnɔ yan. Cɛ dɔ donsokɛ ye, i tɛ somakɛ ye koyi. Cɛ dɔ somakɛ ye, i tɛ donsokɛ ye, komi Taga n'a ɲɛfɔ ɲa min kan. Sinon kuma man kan ka caya wasolon kɔnɔ yan dɛ. Wasolon donso jamana ye, wasolon dɔnni jamana de ye. Mais nata mana na don ko o ko rɔ, ko bɛ tiɲɛ quoi, komi Taga n'a ɲɛfɔ ɲa min kan. Dɔ wɛrɛ tɛ yen, an kɛ bɛn kɛ saraka ye. Ne b'o ɲini donso den n'a ba bɛɛ fɛ. Wasolon tɛ dugulankolon tɛ wasolon ye. Wasolon jamana barika, barika de bɛ wasolon. Wasolon ye danbe jamana de ye. Donc wasolon ka kɛ sabari, donso den n'a ba, an kɛ bɛn kɛ saraka ye koyi. Sinon kunun ni bi tɛ kelen ye dɛ. N'an ma ɲɔgɔn minɛ, a tɛ ɲa dɛ. Sinon donsoya k'a fɔ ko k'a tala fila ye yan, ne yɛrɛ ne a mana ne a kɛla i b'a fɔ ko ne wa n kun fɛ quoi. A man kan ka kɛ an fɛ yan, parce que kunun tɛmɛna, an ne bi de rɔ. Mais o ka kɛ ɲaɲa ma. Wasolon man kan ka da ɲina da ɲina dɛ. Wasolon man kan ka ɲina danbe kɔrɔ nin kɔ. O le Ala sago, ayi sago. Ne bɛ kuma ka dan ye, Ala ni donsoya sago. Taga filɛ nin ye, Taga min mana fɔ k'a donna ta bɔra tan n'a kɛ Taga yan kɛ nkalon tɛ ko yɔrɔ. Wasolon, wasolon, wasolon de bɛ yan, baasi tɛ. O le Ala i sago, Ala ni donsoya sago. Ne bɛ kuma ka dan ye o Ala salala minan kun quoi. Awa MC, e ne ma fara ɲɔgɔn na, e tɛ fɛ ka kuma. Maro Sangare ka MC tɛ wa, min bɛ to ka awa kobaw kɛ fo Maro b'i mankutu kɛ. Ni min yɛrɛ ɲɛfɔ jamana nin bɛ yɔrɔ min bi, a ko ma nɔgɔn dɛ. Parce que i t'a fɛ ka i da s'a yɔrɔnin ma. Bon, donc jama dun bɛ k'i filɛ, u delila k'i kunkolo ye fɛn dɔw la. I bɛ o yɔrɔnin fɔ dɛ MC, an bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Baasi tɛ. Bon, o yɔrɔ ninnu filɛ, parce que ne t'a fɛ ka kuma o yɔrɔ in kan. Sinon ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la, Ala n'a barika la, Taga n bɛ se k'a fɔ n ko n ka karamɔgɔ Taga ye. An bɛ mɔni ɲɔgɔn fɛ, a ka kɔrɔ ni ne ye dɔɔni, mais Taga mana ne lɔ ko o ko la, su ni tele ne b'o kɛ, parce que likisɛ de bɛ don a kɛnɛ yiri rɔ. Hali ni Taga ko bi ko ne ka taa sogo faga yanni ka dugu gbɛ, sogo banni tɛ wa, ne bɛ se ka wa faga ka na. O ko dɔ ye de ye. Ne ye donsokɛ ye. Nkalon t'a rɔ, ne ye donsokɛ ye, ne ye donsokɛ ye dɛ, wuya t'a rɔ quoi. Ne ye Madu Kamara MC Yanfurula yan, ne ye donsokɛ ye. Ko ma ɲaga ko minnu y'o ye. Ayi, e de tɛ ji bɔ kabakurun na wa? O MC de tɛ yen wa? Ne y'o de, ne y'o de. A kuma banna. I da sɔgɔ i ni ko. Nba Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma. Ala ka bɛn sabati Wasolo donsow ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ segin karamɔgɔ ka na i fan fɛ. Wa an ka kurun bɛ ka se tiɲɛ kan. Wa kumakan laban minnu mana k'i bolo k'an ka bi donsoya baro kuncɛ ani ladilikanw ka ɲɛsin awa Wasolo donsoya ma ani Mali donsoya ani awa jamana yɛrɛ bɛɛ sa, ladilikan minnu mana k'i bolo, parce que i y'a yira k'a fɔ i bɛ fɔli kɛ, i bɛ somaya kɛ, i bɛ donsoya kɛ, i bɛ yiribɔ kɛ. Donc i ka ladilikan laban k'an ka baro kuncɛ bi. Ani n jalen ɲɛ Jara, n bɛ foli di aw ni aw ka arajo teleso mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. Vraiment a ye n'an ja ta ka na a yira diɲɛ la, a diyara an ye. A ye le b'an kɔnɔ la ci k'a yira diɲɛ le la min y'an fɛ. Nka an ye ko ko la, ne sumaya la, i ye ko ko la, i mana kɛ ko ko la, hali i dalɔ kirisi mana da kelen pe ma, n'u k'o tiɲɛ de, i jija kirisi kelen kan dɛ, kana dɔ fara a kan, o bɛ baara tiɲɛ. I y'a faamuya? An bɛɛ don, n bɛ soma ye, n bɛ kuma o ye, n bɛ kuma donso kɔni. Komi gɛlɛya man kan yan, o bɛnbaliya yɔrɔ min ye Wasolo, an b'a fɛ hali bi an ye yɔrɔ min na Wasolo, an ye labɛn min kan Lasolo, Laɲinɛ Wasolo, Kɔrɔwari Wasolo, Mali Wasolo, o ye saba le ka kan ka jɛ ka i bolo di ɲɔgɔn ma bi. Min biri Ala barika rɔ kɔni, caman mara nɔgɔya wɔrɔ. An mana jɛ ka kan kelen fɔ, an wale ɲanta na waati la, an wale kɔ kuma caman fɔ ka bɛnkan caman ta yen. Bɛnkan Mali tɛ yen tugun, Mali Wasolon tɛ yen tugun, Lajinɛ Wasolon tɛ yen tugun, Korowari Wasolon tɛ yen tugun. I y'a faamuya? Donso in fan fɛ, n'an ye donso in wele bi, Lajinɛ ko tɛ yen, Korowari ko tɛ yen, Mali ko tɛ yen, a bɛɛ bɛ na. Bɔn Ala barika rɔ, o kɔni o nɔgɔyara an bolo bi. O n'a dɔ bɔ misi sonya la, n'o tɛ i tun kana an na misi bɛɛ banna bɔ la. Wa hali Lajinɛ, nka n'o an bɛɛ o yi fɛnɛ bɛ yen, o yi fɛnɛ fɔrimele an bolo yen, n si tɛ tɛmɛ tugun ni tiɲɛ tɛ ɲɔgɔn na. Ba donsoya o de, donsoya tɛ, donso tɛ nata de dɛ. Ni donso ye sen donna ko caman na, aa Maliko kɔni kan dɔ bɛ fɔ Maliko la dɛ, a bɛ basigi. An b'a fɔ an n'a kɛ cew dɛ, nka basigi dɔ bɛ na. I y'a faamuya? N bɛ foli di Wasolo donso den n'a ba ma, ka foli di Bamakɔ donso den n'a ba ma. Ɔ a fɔ ko Wasolo fɛn fɛn a capitale ye Bamakɔ de. Ɔ an bɛ foli da i ma. Nka donsoya kɔni yelen an bara la yan dɛ, yan kɔni ka dɔgɔ, nka yelen yan na. I y'a faamuya? Donc an kɔni bɛ laɲini kɛ ka se bɛɛ lajɛlen ma. Donc an wale o sanna kɔ kunsiba kɛ ka yan donso fɛn fɛn min ka kɔrɔ Wasolo donso bɛɛ de, ko o sigi k'o kɛ tanso ni Bamala satigi le taara fɔlikɛla de. Alo satigi ko a ye an cɛ saba le wele, ne ye faransatigi ani kalan olu nama kama. Satigi ko k'ale ye ɲɔgɔn kogoyo tɛ Wasolo yan, k'ale le kogoyo de bi ko subaga min mina ka yan ko kana an tɛ yen, ko n'an k'an mara sɔrɔ bi ko k'i tɛ ale ni woyi cɛ. Ne na n sigi k'a kɔrɔndɔ, nka an bɛ kuma nin duuru ɲa. Nka hali bi i mana ye, n y'a fɔra ko a ye maransa fɔ, i mana n'an kɔni fɔ, n'i ma maransa fɔ, i ma fɛn fɔ dɛ. Ne fɛnɛ bɛ bila n fa nɔrɔ olu min na i bolo, o lon kama muso dɔ i nana ne ta an sɛmɛ yan ko n taara karo kelen sɔrɔ ko n bɛ sa. Ee cɛ mana san fa n fa, ne fa donso de ye, ne mana san fa kɔrɔ, ne na wale n fa kɔ o de, ne na su jugu ma wɔ dɛ, o n su kɛnɛma wale de di. Hali sini ɲɛ o le rɔ, ɲɛ t'o kan yɔrɔnin biri k'o don kan caman ba fɔlen. Nka an bɛ foli da i ma vraiment, k'a fo, k'a kulunja, k'a to jamana kɔnɔ, jamana mɔgɔ bɛɛ kan kelen fɔ. Bon kan dɔ ne da o tɛ, o tigi ma ne lɔnbiri dɛ, o ma ne ye. Nka ne mana na kuma fɔ, ne na tiɲɛ fɔ, ne na wuya fɔ, o fana b'o lɔn. Ne ka ne k'o fɔ n'o k'i la ne kan, an tɛna se jamana tɛna se ka mara kumakan dɔ la. Hali bi n bɛ foli di n kɔni fɔla i fɛnɛ ma. Madu ka kalanden le nin Madu Sangare donc an na ɲɔgɔn sɔrɔ ko galen caman kunna o bɛɛ nɔgɔyalen bi lumakɔnɔ fana taɲalen suba amina kuma k'a fɔ k'a diya k'a fɔ k'a bonya suba amina kuma tɛrɛ o de ye can kana ɲɔgɔn nkalon la ɲɔgɔn na an ye tiɲɛ fɔ suba amina kuma tɛrɛ o de a taara yɛlɛ fɛnɛ mɛ sisan bi a fɔla ko suba 2000 mina 10,000 mina an tɛ foyi yɛlɛ tiɲɛ t'a dir'o ala sago sago donc an kɔni bɛ foli kɛ ayi la min fana nalen k'a di n jɛɲɔgɔn in ma Yaku ni MC ni Solo ni Gbanso Solo an bɛ foli k'a fana ye a diyalen ɲɛ ka bɛɛ lajɛlen fo hali bi ayi fana na baara min kɛ ka ya baara sinsin a bolo a kun ko dɔ de i mana i nalen yan bi ko dɔ de la kɛ hali bi ala ka ko ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo n bɛ da yan komi mɔgɔ in n'a fɔ ten kuma mana diya i la i bɛ tɛnɛ kɛ o tɔrɔ i seko tɛ k'a di bɛɛ ma n'u ka bila min na o ye yafa n ma kuma n'a fɔ cogoya de sala la mina ko i dan sɔgɔ ni ko awa n'i ko awa ko denba tulo den sababali o b'a sen bɔ a la ka foli di taga kanuba bɛɛ ma jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan jɛmɛfɔla wo dɔnkɛla wo awa ye artisiw awa soma ngɔnifɔlaw k'aw bɛɛ fo ka donso den n'a bɛɛ fo Amadu Sidibe taga ale tɔgɔ la o tuma nka bamananw bɛ yɔrɔ dɔ fɔ ko ni maa min ma su kelen si sɛ fɛ i t'a ka boci dɔn awa taga ye cɛbakɔrɔ ye an bɛ foli di Mali cɛ n'a muso bɛɛ ma awa maa min tun bɛ ka awa kumakan lase aw ma o y'aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara ni bɛɛ ko a ma Jise Bɔs awa ka se ka ja ɲɛnama ta k'a di aw ma o ne yɛrɛ ka jɔnkɛni n'o ye Adama Tarawele Damise ye an bɛ foli ta k'a di a yɛrɛ fana ma ka foli di Bajurufɔ ma ayiwa ka sɔrɔ ka Ntomɔgɔla Diri o tɛ ɔ Ntomɔgɔla Lasi i dan sɔgɔ i ni ko k'i karamɔgɔkɛ fo hali n'a tɛ yan n'o ye Madu Sangare awa ko ala k'aw mɛn baara la ɲɔgɔn bolo ala k'aw ka laɲiniw sabati i b'an ka kɛnɛ datugu ka Simo sɛnsɛn. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.